e ma me waju law campagne bon mal joga ko koy parce que jamana mina fanga bi ñinita anu bena sigi ko fanga bena ko sebe ke jamana kono kabi campagne damna ay sebe ko jumen yi ko uye jama fara ñonga ka sebe ko doki do war du ka sigi da mo ma balanita do war du ka sigi da mo ma concert ke do war mobili saraka muso bla kono ka donke ka yala no o mo sigirane ko kuma ko luka luata ko ka dobo mana ko la am batara mo ka campagne ke ni mana ko e ka sigi ni mana ko e jamana in fanga men sigira ni batara mo do de ma campagne ke ha kabe campagne ko damna mujaja alfa tagi ala rete yele chugo min fe fiyewo de ko ala ga dongli ala kire kangarda yele chugo la ko ke dongli mana konfo ka utaka yala ka campagne ke loyi ka nde kadai aka mo fle ka tawla kana bila fama bena tadu sa debito fana ya damne ina anga sharia talawi anga sharia talaw ka kulla be no le fle hali fitri silina hali ka fonde me to dum siri dala nga anga manga jigi doni ka dadamu ana ina kuma nga korota doni angun lo ba ndala bla ha ini ala cheni ma façon bu bulu korota sebe kula jabana ko ala ka boda de kan de ne kon ma do anda imna ke tugum de funa nduna du kono kilingile ka mo kala ante nyet ne te nyada ko labliw ake jamana dere am bi mi nyini o aksu de be ke ka am nyini o ban soro atuna mi vote chen ta ka kansa mana ko do be ni e o boloda ko kika fanga ina e doro mo ka don ko ni e malangolo e usembo esena o kanga famu jamana imbe tukumina bi mo famu ya doni nana kala be sena nimbe daga nti daga e ka mso temjanu ni mo tikinu mbla mobili kono ka donke ga yala o de campagne ite sanduru ke ane manyoy sa bina kana don daw maka wardi mso ma kwa nyene jeke a klibala de ambaw wallahi nawte antike fuyi chendo nte jike député o damadu note ko rekonde nu ya antan nu e pied doana kada mana chinu mago sero butlaga shigana nu nana ubuna anzora etu ubuna nuka t-shirt nu ka tiu nu ka foni biga gelema ni ntachina wekili fanda fana dusu ndandi ibi men chocolate de bi demana chimbe tugo fuiti bulu idendi kalanka fuite sina o bebe kika cheni sra munu ya ombe go sra to sizi ayre ka war shweni o de be sey ga no ke ka bombo do anda ni nga sanduru sarabe fara nyonga mundu ate foi bo nga ube campagne keni na folo munu ubarka ka bo are ba ko sa ayre de be ga jongala fo ka jira chena on da ayre kalama jamana mbiga tati ima kalan chen e kalante الكتابة والقراءة ويكلا إنجا وقرأت قادة ما ديت كودون وهذا ما ديت بسكة كودون أي كسرات تيجا سبيني كي أتيجا سبيني كلا إنجا بكودون أبا يرى كلام فانغو يروين جتيمه ni imanye kipta maswandi mafi kata maswandi de ngani manya ko ake manyene mai okoni dalui ni alache ana atade ni dalui ne kama ka folla ala anafsa ya sigidama anafsa ya dinama anga kemena ndirane ma wal wakile ndirama wala nan foka da malu bore dia biye bla ya nano de ma wa odai ni yorede inni yoro de fla fa sokula malu bore ngile ni yoro de fla yeti shorti min dui kanai yakli to la de no farala o itacheni wallahi balikul bi t-shirt kelimne ka do kana kata wote doy
dɔw ta ye te ni sukoro gansan ye kana dɔrɔn k'u fara ɲɔgɔn kan bon dɔw ta kɔni olu yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ dɔn na olu o tɛ kɛ papier yɛrɛ t'olu bolo ok dɔw bɛ dɔn na carte d'identité yɛrɛ t'olu bolo carte électeur t'u bolo olu ta ye ni yɔrɔ y'a la dɔn ye ko dɔn ka di komi dɔn ka di maliyɛn ye Mali yɛrɛ kɛra dɔnkɛ jamana de ye koyi a bɛ kɛ cogo di wa ni k'i bɛ ko in fɔ k'a se yɔrɔ dɔ la ni san tiɲɛna jate tɛ kalo la n'an bɛ dɔnko in ni manamana ko in ka k'a kɛlɛ an bɛ bali min na karamɔgɔ yɛrɛ bɛ wuli ka fara denmisɛnw kan bon n'o kɛra dɔrɔn e ka kuma bɛɛ bɛ sin ka fili ten denmisɛnnin mana sigilen ka karamɔgɔ kɔni ye dɔn na n'i ye karamɔgɔ kɔni ye min na o ye ko ɲuman ye koyi o de ye kaida ye koyi n'a ko ɲuman tɛ kɔni ji de yɛlɛla kulu fɛ dɛ ni tiɲɛna diinɛ kura nana an fɛ walahi an bɛ min fɔ ko silamɛya kɔrɔlen an ka seku kɔrɔ ninnu hali u taamatɔ kun yeli ye baara ye jango dɔn an ka seku kɔrɔ ninnu dɔn la ilaha illallah hali n'a dɔw tun bɛ kuma muridu de bɛ kuma lamɛn k'a lase muridu de bɛ gɛrɛ seku kɔrɔ ni seku kumana dɔɔnin ka kuma hɔrɔnya fɔ o kuma muridu bɛ sɔrɔ ka wuli k'a lase k'a sɔrɔ mikoro ko man jan fɛ nka bi karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ wuli k'i pan n'o kɛra bɛɛ bɛ wuli o y'a to n y'a fɔ a y'a musow kɔlɔsi dɛ wajulikɛyɔrɔ o wajulikɛyɔrɔ ni dɔn bɛ yen kan'a to i muso ka taa tamasiyɛn ɲuman tɛ dɛ parce que muso kɔni dɔn kɛnɛma a kɛra maa malobali ye maloya banna o hɔrɔnmuso kɔni tɛ se ka dɔn kɛ kɛnɛma fiyewu maloya de banna o tɛ kira kanu ye o tɛ ala ko dɔ ye fiyewu yɛrɛ de ala ko dɔ tɛ dɛ bon o dun mana taa ko in daminɛ dɔrɔn a ye wuli ni min bɛ kira fɛ o ka wuli o kuma i muso bɛ wuli muso dulɔkibanin bɛ musow la aw ko k'olu k'u bolo kɔrɔta a ye mun laɲini sisan a y'a laɲini u kamakɔrɔla de ka bɔ kɛnɛ ma an tɛ kuma tile yan dulɔkibanin bɛ an ka jamana yɛrɛ musomisɛnnin ka dulɔkibanin do de ka ca e ko k'olu k'u bolo kɔrɔta ko n'u bɛ kira fɛ o ye mun kuma ye n'u bɛ kira fɛ kira kɔni tɛ nin fɛ dɛ kira tɛ nin fɛ dɛ kira tɛ nin fɛ o de bɛ filmer ka n'o jaw bɔ k'o jira e yɛrɛ de sigilen ɲɛ b'i muso la dɔn na télé la parce que ko wajibi don ko kira kanu don ko k'i yuguba o la ko foyi t'o la kuma o kuma n'an k'an bɛ dɔn ni batara ko in kɛlɛ n'i hakili jiginna karamɔgɔw ka dɔnkɛ la i fari bɛ fa a bɛ maa fari fa dɛ a bɛ maa jigi misɛnya fɔlɔ n'i kun ye dɔn ye diinɛ na dɔrɔn fan dɔ ye mɔgɔw kun don an yɛrɛ sigilen tun bɛ yɛlɛ e n kɛ k'a filɛ ko nin ye ala ko ye bon anw de y'olu dan o la bi ko zikiru o de y'a n'u nana ko k'a dɔn k'a y'i fa ni n'a y'i ba n ko a ka dɔ k'o la ye n ko ɲaamɛ ɲinina ɲɛ tɛ badenni na i b'o de la o zikiru tɛ o zikiru fɔla bɛ maa fa n'a ba ni na zikiru de kɔrɔ ye ko ala ko suma ala bi dhikrillah tatma'innul qulub ko dusukun bɛ mafa ni ala ko suma nin dɔnkili ninnu bɛ dusukun mafa muso yɛrɛ donnen min don a la sisan y'a dɔn an ka jamana kɔni artiste olu kɔni kun kɔrɔtara an ka jamana ɲamakalaw n'a artiste kɔni a banna olu lafiyara e ma olu ye misiri jɔ daminɛ parce que olu ye fini kana dal labila la foyi t'a la ninnu minnu ye diinɛ mɔgɔ ye olu yɛrɛ kɛmɛ kan anw dan a la nin kuma ninnu de ye nɛni ye nɛni bɛ nin na nin ye nɛni ye ne de ko nin tɛ bɛn ni a bɛ bɛn ni dalilu min ye e ka na n'o ye awɔ ko u ye dɔgɔ kɛ kira ka misiri kɔnɔ o ye a bɛɛ manamana kan tiɲɛw tɛ o n'i ta tun kɛra kira ta ye si ma si tɛ kuma o komisɛnnin minnu kɛra kɛcogonin minnu na alikira tile la hali n'i yɛrɛ y'o kɛ bi ma tɛ kuma nka an da in bɛ danga min na bi kiiri ko tɛ dɛ a malobaliya bɛ kɛnɛ kan
kiri kote de maa si ti maa min bɛ maloya i ni den tɛ se ka sigi ka filɛ walayi denmusonin mana t'i ɲɛ gɔnnen sɔrɔ an ka zikirudalamuso ninnu filɛli la denmuso pereperelen mana t'i sɔrɔ a filɛli la a bɛ ko dɔ miiri dɛ walayi denmuso b'a miiri ko bɔ yɛrɛ bɛ nin filɛ tiɲɛ tɛ wa an ka zikirudalamuso ninnu i denmuso pereperelen a ye ko dɔn koyi a mana t'i sɔrɔ i ɲɛ gan bɛ ninnu panga n'u bɛ ka k'u pan k'u cu e sigi bɛɛ kɔmadi b'i bolo i m'a bɔ a la i denmuso a bɛ siga i ka silamɛ sɛbɛnya la dɛ bon karamɔgɔ minnu b'a fɔ k'a bɛ daga munna u t'u musow bila k'a kɛ tele la ne tɛ ni muso nana ka wajuli kɛ o bɛ fɔ karisa muso filɛ wajuli la nka e bɛ mɔgɔ musow n'u denw bila dɔn na i tɛna ni muso ye na ni muso ye a ka dɔn kɛ tele la ni ko ɲuman don foyi t'a la na ni muso ye a ka dɔn kɛ walayi dɔn nkalon ma da hali dɔn nkalon ala nkalon ma da kira la a nkalon ma a disa ala a disa dɔ ye fu tɛ yen hali a ma dɔw tɛ yen yɔrɔ ko in bɛɛ bɛ ta kira de la sallallahu alaihi wasallam donc wahala ngalo hali yahudiyaw ma sɔn ka ngalo da kira la parce que u y'a dɔn ko a ngalo ni tiɲɛ tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ ngalo tigɛ i b'a lajɛ min n'a bɛ se ka kɛ n'a ni tiɲɛ ka surun hali a ngalo ma da kira la sallallahu alaihi wa sallam ale kira denmuso Fatima radiyallahu anha ni mun bɛ maloya la ilaha illallah ale tun y'a yɛrɛ sutura ka se hakɛ la amma a yɛrɛ ɲɛnɛma tɛ dɛ a hamina a su ale su don cogo a y'o de ɲɛfɔ yan'a ka sa a su sutura cogo a ɲɛnama ko tɛ dɛ a ye su don cogo de fɔ a yɛrɛ la a su sutura cogo a y'o de fɔ yan'a ka sa anw de bɛ dɔn na n'o Fatima tɔgɔ ye bi k'anw nisɔndiya bɛ n'o nali ye an n'an nisɔndiyara n'a nali ye hali n'an bɛ ni min ye an nisɔndiya tɛ n'o ye dɛ ale kira denmuso tun ye dɔnkɛla ye ale kira denmuso tun ye finilankolon donna ye delila ka ale kira denmuso ɲininka Allahu akbar ko tiɲɛna n y'a ɲininka ko ne ko mun yɛrɛ ka fisa muso ma dɛ mun ye hɛrɛ ye muso ye a ko cɛw kana a ye a kana cɛw ni mana mɛn a bɔnna k'a sigira a kan n donna maa ta min ma don o tɔgɔ t'a la ko a kana cɛw ye cɛw kana alakira tilela sallallahu alaihi wasallam hɔrɔnmuso tun bɛ bila tirisi de kɔnɔ ka caya hali an bɛna se alijinɛ kɔnɔ muso jamakulu filanan o man tora n'o de hali alijinɛ kɔnɔ u bɛ tirisi kɔnɔ tuma muso mana fini a yɛrɛ sutura o t'a bɔ dɛ u bɛ tila ka tirisi guwani dɔ de dilan ɲaamɛ kan k'a bila o kɔnɔ a suturali kama nka e de bɛ fo dɔn yɛrɛ la fo tele la e silamɛ muso tɔ dɔn na o t'i ka sɔn kɔnɔ ye o t'e ka salon ye fo tele la hɔrɔnmuso silamɛ muso Shuaibu denmuso min dara Musa wele kuranɛ y'a taama cogo mankutu ko a ye denmuso fila in dɔ la kelen bila ka na Musa wele k'a bɛ kɛ ka taama maloya kan hali y'a taamatɔ i b'a dɔn k'a bɛ maloya dɔnnibaw k'o de la ko ja muso ka maloya bɛ dɔn hali a taama sen fɛ a bɛ dɔn dɛ maa ka maloya n b'o f'i ye karamɔgɔkɛ taamacogo bɛ yen n'i taara i buranɛ na ni taamacogo bɛ yen n'i y'o ye muso la i n'a mɛn min furuliko kuma na taa koyi i ta bɔ a ma i ta bɔ a ma e maa dɔw sɔmi ka jan dɛ u delila ka cɛ dɔ lakari u ye muso dɔ ko f'a ye u ye muso ko f'a ye ka taara maminɛni ni fɛnw u ye maminɛni baaraw boloda f'a ka taa muso lajɛ a nana ko fɔlɔ du kɔnɔ a nana sɔrɔ muso bɛ surafana dun na a nana sɔrɔ muso bɛ surafana dun na muso ko a ye na an ka dumuni kɛ a tɛna fɔlɔ minɛ a k'o kunu u bɔra ye min kɛ ko cɛ ko a terikɛ ma ko ale ta ma bɔ ko terikɛ ko a kɛra di ko nin tɛ se ka mara anw fɛ yen ko m'an bolo bali
bona nya tlo chini menga ni fle kero kuma bate ka jetelaw imadil ne be maloya chemnu nambi furu golay kabo nana ite wuli ga do sokono iti ta dumini ke jofolo e bo kay bitla kulu wele ku kana folo ne ko kunu chew ko nsiga marulu fi terga ko akera di kwati malu bo ala kira dum mamma malu bali wajude kira ko mamulu bali ko ni minga de ko ke ko al nabi mande meno ira afotidi ali nano kuma to di soray ko mamulu akorote ko sherabi wuli ka bwaka ko akorode ko mamulu bali bi son febema shaibu dem sunnana abe ko abge tama malu yaka anana mi fana wele don bawye utachugo mangutu utachugo don bawye mangutu tafsir kelaw yasir ko Musa alayhi salam Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata ala de ba do abe mamun ka chidum chidenti sura du ko ko gabi de ma shite du ko gabi bim se ga chidin kra fora kwa te ibile de akwata le kofe ko Musa yaro mami nana kwa ta sira jirila o de ti bla enya so ay bu dem so ngwa be bla nya ukata tafsiru kala ko fiya be gachi o fiya de fini korata doni ka ba singala dala oroni be ko Musa ya nyetu ka pera kuna ko na kofe Musa blalanye ko ned misra jirela chugodi ako ni nganga ta kinife bi gongoro fili kinife nganga ta numa fe bi gongoro fili numa fe de bine kamano ngoro de be bambara makani biriji dunu kuna ko walum so ka ubolo korata ko ya ala ko kibita mo fanen ni ala ko sira de jira la Musa alati ka gongoro keru ta kinife ka gongoro keru oda to kom soko ninda barala akoni ninda ma fanga mado dana ya bado ko fa ko ya ka dana ya don chigodi ay ni kuma nun lakale ya ka fanga do chigodi ay kolo de la chigomi na kwa yo lakale wa ala nyi sraye ni ngonu adama de ala kira yo de fo gulamu ya ko ala koloshi ala bi koloshi ala koloshi koroy jonki yere koloshi ala ka dawna bion be kan nye jurubla kan da jurubla kan tulo labla ambu kobeke ere besigi bi walum so fle fi bi fle fie ibi sigi stradala ibi jakuya baro bla mo temetola walum so mateme bi fuli ndam lamneto bo fo akera di shiradi be formuna bi kapsa mungera doni e blola ay salamu dima salamu kanda na ko ani sugama ambani sugama shariatu bali abana nga to mulu bali yakuma sharia mi blola de wa shariatu ya fayi bo maloya ambega maloya de beka taka bonga dine kula dondoni maloya beka taka bonga nyina mayala dondoni nge ya faso do be musula kenama bi karonke ntem so dambe de karom ba unyetu aka ka ko bashi dala aw anyebu joni musula hal munu ngabe daga aw nyebu were musula ba ka odim so ke aw so na dim so ke joni ma kundaw olubina donke ma to nyekor mana bu suraka tele ci kwa bi daga na bi daga abana nani imsoni diwnye doro ka donke tele la ko do be atekele boko ibino ke ga jira mo wala di wonene min ngman vo aba lisra le ko ni mafara ni volume ko mo do be ku ba korobo banu ya korobo hakika bi bangi mo ya bana e ka fo itola ni yeni meni tari so boga bla dona kibine nyagar lawo yaro jamana into ke me do rebe hal kafriya kuma fo ko ni mandi karumi dono bela malensa ko ye ko ni ngako karumi de wasro kuma kalimatu kufr kafriya kuma wal ya fotlu ngele bi kafriya qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum بعض إيمانكم سابا دو بالله كاجو أنا كعلى كلا كليلا ونانا كون مثلون دمدلا أون دس بلاكوي إنما كنا نخوض ونلعب أن مثلون دلا يعني تقول بكم إن تندرام ما فوز بلاكوي على كو نا على لعنا آية ولا عنا تدلا أو من يلبونا ولا فنزورا أكو
qad kafartum akafriyara ba'da imanikum akaliman yakofe ngabbi dobe kafriya kuma fo qur'ane ma uba fo alakira ka hadisa ma uba fo alakira ka wale ketama e ko ni nga gowi de ko mina ni voisla e nga convion ko fam são e aye nuvle ni wajule kala nuvle uba fo de ko alako kira ko ni ba fo de ko mina ni vo ko amandi nu e te ala jengola e be nu nga ko de la ante ma ka kula ko amba ala ka kuma de ka nyef yete yere ma blain gadi adama de bela anga here de tala la fi dunya wala fi al-akhirah yere ma blain mulu baliyai adama de beba nyedon ngay bi yere de kolon ki yere kun ladabu wallahi hal aljinem konom so ala yu mangutuni jugul may amna sama ay to anga dina juguta na furaku ka alkira ladigi sallallahu alaihi wasallam am alkira ladigi dutugo ba alkira ladigi ko du mara tugula anga am so alkira so ladigi lisradu am so koro alkira dim so ladigi liko sradu andim so koro alkira ka dim so la mona tugo mina ko sradu anga dim so koro madilga fiye anga alkira perna mode kuna dim seni kay damarudo ta ko ale bisra kana sura sara kan damarudo ko saraka yuluma haramu e de mi chefu ka to bi fe jipma wal bam naka fa e ba kuturu e nyaba dem janu babu bulu ha e nyebe wakile wafla la dem janu bulu e nyebe wal telephone no bulu ya pisi bo ha ayin mom ni juri nga telephone ya bulu ma kundan abana ay to nga ngire kay may kuy foi ma un fagu na yiru ke walite okma mimi vie ka kuma dat kunay akhiru zaman kramgo dien laba ngaram goy cugo do ala de ambedu ni ye here ye ana o mine ni ye toro ye ana ti ci fe koy ko de tiena koy ni sa tiena jetete kalula de no tar kira foda ko mbita ka to sra mi nga jembe de wadon bo yode fo al halal bayyinun wal haram bayyinun aw ni ala ce don be bla ma mizanu kono mizanu tege ni flay na ma bla ma ro kono bla mini donc les munu bon ve avec la juma mizan kono mso fleni ko mun na tella avec la juma mizan na ma nyana ma ba tanwa era mi mbega keleke kwa bi daga e ba kanu e mso ka ke ma do ito kala de ke ya ito kala ke o do ala iseku yemige halu mso ka bokata barakero la ya jeni muso fe kwa ka to so kono kulu yere ba sara kalula modo ya ke ya ko ya karamo ko tede to kala nawdi ala en ngoya kuye diplôme be muso bolum so be kelela ko fa ka barake ko to so ne rabi sara ala mi vo e chede ala yo defo dem so kwani وبيوتهن خير لهن شو قلنا اللي هرم سو نواتي نوفنا كودو بسينا كم نومي ما تسوكا شينغا تسوكا شوفنا بهيرو كو ولوكوي امنا مي جي جمانا كوندغي با كولو بيت غولا abani soja ko halna ande dine kelena ya amerika on bega duwo de kesida ko kunyeshi alama ko ka ala dini te minna na kwa ya je don roba bana ko ngoni mbana mseni Allahu akbar Allah ya kuma be ibi aya kala ka kalanga ala ni bishinga na aya qoro jirila ni waqi do yiti Qur'an ay kuma invo kuma be amba tafsiru ke anga mo ta fam akwa ya ka dine ko ke koyi aw kariben naka akona ka dine alay mbi kaba ko do jira mo gowla be bi limaniya Qur'an mo fo aya do be afam silaw ala ko ga ko mun ndabla ni mo maso dongo do be ko do anile ni nyana jey mborama ni ngoy mborama ni yere borama ni yere borama mu ya boama bana miseni hali nyetai mikrobu miseni hali nyetai wama ya'lamu junuda rabbik
إلا هو ما استعلك كلبولو دادو فعليه والله يعلك السيد جرالي أدم جونا نمان بواجهك واجه ما درانا كو جاء عليك فويتك وانا ni fem fitini damadi afle mo mabora nyona jaku yala mo srana nyonye jaku yala bana infanga ka bu jamana munu nabi adama de bike ka fe beke bi wala saka kishi bana wala ifama ide nini bana ngundam ne na anfe farafina ya ukuma ko nogo de asama ngaye tlo ben nogo ko kuma nana ba poira munu nga wala yenjembe sebuye ni yangundo wako ko nogodo wani yangundo kumisinga datugu na unketi abayere nga akofle abu kon bu yere dama ni nyonje folo ala ka ngi gandanga andu danga ko nga ayan wajude kada ka jere ma kungulo baw hali amerika nga president yere ayere laje sigana kungara yere siga kera fe ni soro bana indala dokotoro ya laje aw ko fe maso ameriki president ya la fama jere ma bamma baw jamana baw singula baw ambe ke ga munum bla ala place la ala refleka jirana ko hey afla be ke ga num abini ku batu setu weda ala ka kelete kula de ala ka nyangata ti kula de anvle du kuluma yere ka ba kuluma be fuy make ni mbana mseni de fleka die besra ka bejro ka be hawja ala ka njidi limane ala ka ankishika ndang ala ka andaka ala tlula me abe jamana ala ka silji bwana ni dugaye ma shuka fo bwan shuka anga ko ngorote kwa jarande nga ala ka sedu daka ala bu kaba ko jira jere tala yoy ala bi doke ka do waju abu kodo ke na keri nyena abi jidi limani ala yo defa mina nga kaba ko jira aula ayere kuna ani faunve fa kata bangi aye ko tiendo de ala ko e tien fo ka bangi aye o ko do de ni teni ku ando yini ko sayna ni do were to bu baro damni ba ko alere no kunte ko bayta hala mo were kun kumana ku binin ko bansa ko hala time ko amina deme ko ay ko kan ko amini yena bosla ya ala ko fendede agwana ko kuma ko ayna ye kulebo Allahu akbar ala yinivo kuna ale ko abi toro si joma ko mashi siga duinaji na ko abi heraki ko mashi siga duinaji ala ka herakan ala kan kishaka toro ala kan lafiya jena ala kan lafiya lahara bana ya bes jamana mununa islamu bana ba sigi dawla ami duwo de kala ka silji bwana ala ka ko indan srafi ala ka silji bwana ala kana si anga jamana ala ka anga jamana kishi ala ku koloshi ala ka angilingili bekishi ala ka ambetana اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.